e de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banangɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma Mali kunnafoni jabarin lajɛbɔ nisɔndiyalen do bi kosɛbɛ k'aw ka kunnafoni ni ka o lase aw ma aw ka bamanankan ale cɛɲi na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 13 ye san 2022 an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ sanga n'a ka wagati aw de b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale makɔnɔ kunnafoni min ni an b'a di aw ma jɛlenya ale kɔnɔna la Mali kunnafoni.net ale jabaranin ka ni y'o waati seli ayo bisimila kunnafoni daminɛla bi fɛn min ye Ivoiriens ka jamana marabagaw ye olu kɔni o kumana kunu juillet kalo tile 12 san 2022 u ye fara ɲɔgɔn kan kuma min ni ka o kɛ n'o ɲamaya tun bɛ u ka jamana ɲɛmaa bolo n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye a y'a yira k'a fɔ ko anw ka jamana marabagaw y'u ka fintigilaka maa 49 ni ka olu minɛ anw ka jamana o kɔnɔna la yan ko ka sababuya kɛ ko anw ka jamana marabagaw ko olu ma ladɔnniya ni maa ninnu nali la anw ka jamana o kɔnɔna la Alassane Dramane Ouattara a y'a yira k'a fɔ ko o kɔni kuma ninnu kɔni k'an ka jamana marabagaw ko u ladɔnniyara ni maa ninnu olu nani la o la k'a b'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ye u ka fintigilaka maa 49 minnu ni ka olu minɛ ko ka u labila teliya la k'a sababuya kɛ ko ni fintigilaka ninnu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛnnen don olu ka fintigilakaw ka sɛbɛnfura o kɔnɔna la seli ala y'a ale ɲuman tɛmɛ nka kulukorokaw fɛ nɔ kɔni a ma taa sirabakan kasara o kɔ k'a sababuya kɛ sirabakan kasara 57 o de kɛra seli don kulukorokaw olu fɛ nɔ san 2022 o seli la ni sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye maa 90 a ye olu de sɔrɔ nka maa 90 na maa 4 olu kɔni tanyana ni kunnafoniya in dira kulukoro protection civile ale ɲɛmayaso fɛ kumaɲɔgɔnya kɔni o tɛmɛna sifinaka dɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ min ni a kɛra sababu ye ka maa kelen yɛrɛ ni ka o bɔnɛ ani n'a kɛra juillet kalo tile 9 tɛmɛnen a kɛra kitakaw ka shisha club ale kɔnɔna la seere boloma la sa a yɛrɛla k'a fɔ ko kamalen dɔ ale kɔni de wulila k'a bɛ don a maa 2 ni ɲɔgɔn cɛ o de la sa o kɔni ye muru ni ka o turu ale la muru turula la yɔrɔ min na sa a kɔni ma bɔ a ka joginda la a tayana o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko o don kelen fana kɔnɔna la kitakaw ulu fɛ nɔ fɛn min ye bolimafɛn bolila dɔ ye ale kɔni ka bolimafɛn o ye ale ka ɲɛ min ni a yɛrɛ kɔni taara a yɛrɛ sɔrɔ dingɛ o kɔnɔna la ka denmisɛnnin fitinin 2 to a kɔnɔna la ni denmisɛnnin fitinin 2 bɛɛ lajɛlen kɔni tayana fɛn min ye Sénégalais ka casque bleu ye n'an ko ma ko fugulan bulamantigi ale kɔni tun bɛ MINUSMA o ka baara la olu fɛnɛ sirabakan kasara ni ka o sɔrɔ tɛnɛn sɔgɔmada a kɛra Sevare ni Mopti ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 7 o bɔɲangori don ni sirabakan kasara in yɛrɛ kɔni a kɛra sababu ye sa ka se ka maa 10 ni ka olu joge casque bleu kelen n'o ye Sénégalais ka maa ye sa ale de kɔni tora la
dɔgɔkun daminɛ na fɛn min ye Menakakaw ka gouverneur ye min ni ale tɔgɔ ye Mohamed Maiga ale kɔni ye yamaruya di k'a fɔ ko balofɛn tɔni ba 34 ko ka o di maa minnu bɛ yen nɔ ni baloko dɛsɛ bɛ olu la u ka denbaya o kɔnɔna la. Amina sankaw ulu fe no femi ye tɛnɛndo jouer kalo kileta ani kelen sa ulu sandɔgɔ ale ma jɔ sigida mugan ani duru kɔnɔna ni maashi kɔni mana dɔgɔjɔ o la femi ye u ka mairie secrétaire général ale y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko maaw kɔni mana dɔgɔjɔ la k'a sababu kɔni ye fɛn min ye o de ye seli o kɔni sɛgɛn bɛ maaw kan ani tugu fana dɔgɔjɔ doya in fana na sanba o nana dugu o kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen maaw ni ka ulu salaya dɔgɔjɔ o la ko nka ni dɔgɔjɔbalen in kɔni kɛra sababu sa ni ka dɔbɔ ulu ka musaka sɔrɔta o la. Yorosokaw fe no denbaya caman de be no munu ni ulu kɔni bɛ ka suyani ka o fɔ suyani min yɛrɛ kɔni n'a bɛ ka dadigi kɛ u ka batiriw fo ka taa se u ka panneau solaire ka taga se u ka courant filiw olu ma ni maa ninnu kɔni a yirala ka fɔ u sugu o ma dɔn nka o kɔni bɛ don denbaya olu kɔnɔna la su kolenba ni ka taa maaw ka panneau ka to o bɔ u ka so olu kunna maaw kɔni n'o ye dugulamaw ye u ye weleweleda bila jamana marabagaw ma ka fɔ k'u k'a lajɛ walasa nin degun bɛ olu ka dugu kɔnɔna la a bɛ se ka tagabɔ kan cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Kenyakaw ka jamana o kɔnɔna la juillet kalo tile 7 tɛmɛnen maa 100 bɔɲɔnko olu kɔni bɔra ni ka jigi dugu o kɔnɔna la ka se ka u ka nisɔngoya ni ka o yira nisɔngoya min yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko balofɛnw olu sɔngɔ kɔni olu yɛlɛnna kosɛbɛ a bɛɛ sɔngɔ kɔni kɛra fila ye fɛn min ye malo tulu farini kaba o ni a ɲɔgɔnna caman ka taa se sukaro ma olu kɔni bɛɛ sɔngɔ kɛra fila ye u ka jamana o kɔnɔna la o de y'a to ta u ye bagabagali ta ka u ka jamana marabagaw ni ka olu sɛgɛrɛ k'a fɔ ko ni ɲɛma sɔrɔ nin ko fɔlen kɔni na kɔni k'ulu kɔni kalafili o tɛ kɛ u ka jamana o kɔnɔna la. Kunnafoni datugula dugukolo yɛrɛ o kɔni ye Zambikaw ka jamana ale sɔrɔ kunu tarata donya o la min ni a kɛra u ka jamana ale kɔrɔnyan fanfɛla o la ni dugukolo yɛrɛ in yɛrɛ kɔni a kuntagala tɛ jɔ fo kilomètre 10 o bɔɲɔngo la a kɛra sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 4 tɛmɛnen ni sanga 11 ye u y'a yira k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ in kɔni maaw kɔni ma bɔ ale kalama kosɛbɛ o b'a yira k'a fɔ ko a ma juguya ka se o ma. Mali kunnafoni jabaran najɛbɛ o kunnafoni damadan tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kulo kan o de ye tun ye an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen san bɛɛ ala k'an ka seliw caya ala k'an hamina ko dogolen n'a bangeni ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa ko ma ala k'an yɛrɛ ɲa ni k'an ta doni o makɔnɔ halisa ala k'aw mɛn ni k'an lajɛ ala ka an yɛrɛ mɛn ni ka kunnafoni jɛlen ni ka o di aw ma bonya ani karama o kɔnɔna la an ka tungarangew an tɛ ɲina aw kɔ aw minnu bɛ tunga la yarabi ala ka tunga jaw la ala ka tunga faama jugu ala ka ulu ɲɛmalo aw ma aw ɲuman bɔra an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ka taa fɛn ɲini na jamana kɔ kan ala ka fɛn nɔgɔya aw ye n'ala ye fɛn nɔgɔya ye fana ala ka aw ɲuman segin ka na an ka jamana o kɔnɔna la ka na an yɛrɛ fana ɲuman ka na o sɔrɔ yan nɔ tunga tɔɔrɔ tunga masiba ala ka aw kisi a ma an ka jamana halisa ala ka kisi an ka jamana ala ka bɔ jugu bolo an ka jamana ala ka ta fanga di jamana marabagaw olu ma an minnu ye jamanadenw ye halisa an ka jamana ala ka hinɛ don an na ala ka jamana ye ala ka kanu don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini aw fɛ mali kunnafoni cakɛla bɛɛ lajɛlen aw ka yafa ma ala kama kira kama ni a ye fɛn fɔ fɛn min ni a ma bɛn a ma fili don an b'a ɲini aw fɛ aw ka yafa ma o fili o kɔnɔna la tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jikɔrɔma don dɔ b'a sanga a n'a ka wagati tunga lafiya min ni a nana tungarangew olu lafiyali kama fo ka taa se maliyɛnden minnu bɛ jamana o kɔnɔna la yan nɔ tunga lafiya ko k'a da aw minnu bɛ jamana kɔ kan k'a fɔ aw ɲɛna ko tunga lafiya ale ka tɔnkura o baaraw olu daminɛna a tɔgɔ sɛbɛnni a daminɛna kabini juillet kalo ale daminɛ wa a bɛna to sen na fo septembre kalo o kɔnɔna la o tuma la a y'aw sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn na walasa aw bɛ se ka terrain ni ka o sɔrɔ terrain min ni ale bɛ jatu la ka taga se Banangɔrɔni o ma a sɔngɔ yɛrɛ man ca sefa wari 4,000,000 ani 100,000 wa terrain ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de terrain ninnu kan courant b'a la ji fana bɛ terrain ninnu olu la 15/20 o de fana ye terrain ninnu ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tunga lafiya ma
olu ka baara ale bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛlenya ani kilennenya o de kɔnɔna la ni seno tunga lafiya mɔgɔ olu ka tɔntini na walima tɛrɛnko kuma o tɛmɛna i tunga lafiya mɔgɔ cɛ sɛbɛnfura o de bɛ tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka aw ka baara ni ka ale garanti jɛlenya danaya ani kilennenya o kɔnɔna la o de tunga lafiya mɔgɔ olu ka laɲini e maa min fana bɛ yen nɔ sa ko ni seno tɛrɛnko la i bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen walima kalo 12 kɔnɔna la i b'a dɔgɔdɔgɔnin sara fo ka taa a ban ni i ka tɛrɛn sara ka ban wagati min na i bɛ se ka i ka so jɔ i yɛrɛ ye walima i bɛ se k'i seno tunga lafiya ma olu ka tɔn na n'an ko ma ko tɔntini walasa i bɛ se k'i ka so ale jɔ damu ani lafiya o kɔnɔna la tunga lafiya ma u nana an ka tungarankew lafiyali de kama sojɔ ko ale ni tɛrɛnko la o tuma la a ye tunga lafiya ma wele walasa aw bɛ se ka tɛrɛn jɛlen sɔrɔ ka sɔrɔ nanbara t'a la yuruguyurugu t'a la tunga lafiya ma olu de bɛ se ka o k'aw ye aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan